ambe sibiri la octobre kalo kilembuga ani woro samba fladi mu nani amnu soolindo ana maliko no maliko ka maliko na funi bolo sirofe obra jali nyatuma o bismillah bi aka kuna funi olu keneka kuna fondamnela anga jamana état major général des armées abora ka communiqué dike kunungo octobre kalo kilemuga an duru samba fla ani muga ani nani communiqué dimi konala ay ayira ka sangani tarata do temeni octobre kalo kilemuga ani fla samba fla ani muga ani nani anga jamana fintikila ko ko bulika joko sera ka to tomaktu marabulo konala dugumeni abfuma ko bujpa u kon sera ka dankar ke karo gelendine tigila mo do konina mi yere kon kira sabu ni frappe aérienne yere kon yi min kira sabu ka karo gelendine tigila mo ko jekulu chama konika o nagashi mi yere sin femi Mohamed Uldo Labat o konini o koni karogandina tigilama yere koni ka jekulu mimbeni abifuma ko katiba de Tombouctou o luka logisticien balo koni o koni bonena anina o kofe Abdul Latif El Ensari ni o fene koni o ka opérateur du secteur bado fana koni mi yere koni be zuera fene marabulo konala o fene koni dankarkela o koni na o kama anga jamana état major général des armées hako abada fasude mbela jaralen kuluka ko anga jamana fintigila ka o koni ka wuliga jo koni kunte foshe ka sika jamana don koni la kana mi yere konna kube ferebe sigisinga ka sika karogela dina sikila makon mana kanga jamana fafafe ku naga shika wushila tunu kabo anga jamana konnala akuna fonia blala ko kabini kunungu nege kaeta ani kile wakati femi commandant Dauda Konateni ale koni MCA ni oye bumako kasoboba okoni gardien ka secrétaire général ali ayirala ka fo kabini kunu nege kaeta ani kile wakati akon bola MCA la kuma mina akon bola no foka sesi sama akon trayoro madon wa amadon abeyoro bina wa aweka wele ateka la koni soro ama fo ala ka sigini commandant Dauda Konateni nyumanyi kasangani anga jamana fintigila kauka wilika jo koni nye wakati labon konna la min kara sababu ye uye dankarke karogelen dina tigila machama konna anga jamana fanta ani nani bela jiralen fe o kama anga jamana force armée malienne o koni fama o koni ube wilika jo la hali bi karo ka fo terrain koni safe min koni kala daga konna wala saga sika basiki ani la kana koni siki kana anga jamana konna la mi yere koni biga keni karogelen dina tigila ma anu deme baka jekulu koni na kashili chugo ya mina ama fo alaka udeme uka bara konna la ni wakati na kono cheni kala koni jigilindo anga jamana fanchama fe furu chama kono mi koni misaka ke saweka anga jamana koni senekela ka somya koni che ubulu kada ka sumanshun koni wolole kofe kono nunu koni mega jigi uka furu kono la kata uka senefen bela jiralen koni che kerekrene la anga jamana region sabana ni we amarabulo sabana isego kerekrene la komini mbeni abefuma marakani buku komini kono la adugu chama bi no kono koni miga cheni ndo ukuna ni dugu munu metalike sama kola fota se jibugu banankoro ni fota se nene bugu baule fota se jakoro jofina numumbugu tenu fota se dogo bugu o konima ni wakati na kono o koni jigilo ni foro ni konna la ubeku ka senefe on koni chientu komina ubekwa udaji tento o kama feminye marakani bugu komini ma o koni udama kashi femie marabulo nyema la fota se anga jamana nyema olu konima ugasega fere soro femi karo ka foni kono nunu konna wala sa ubesega kisitu kwa mina ugacheni konima note ni samia banan tukuina abese kololo mindi o konni baloko geleya konni marabulo o konnala amta masina ka olu koni feno ayirala ni wakati laban nun konna chama koni mora malu songola kadaka ni wakati na o koni miga malu kilo soro bishegi fokata se bi konoto o koni ma kama soro wakati temenu na okuma san fo dorome keme ani ta bonyanku ni koni nkara femi lafia da baye maina masina dugu mako olu koni ma me o koni ayira wonye fol konna la ko o koni ti dore kadaka samya o koni bana kaba malu kro o koni mega bo o bayira furu kono malu koni munako ore koni kama femi malu koni songo jilani wakati na masina dugu konnala nga kasangani paysan olu koni kanye foli uye ayira ka foko al nasor ore konindo salongo nyogon kuma malo koni songo majigi ka se foni nyoron o konina akuna fonia koni blala kame wakati mina iko sisa dogono dugu koni bi de kumba konna la femi karo ka fo bajangara region konna la adugu mi beni abe fo ma ko tu kari karo glantina tigla ma koni bi kane waleta ka nyashini dugu koni ma kada ka koni euroketi ure koni lance umami yere koni kera sababu ye kamugo chama koni bone ani la mi metache ani muso konna wa kofe uklela ku ka bakon koni dende katani baka mun meta fo baka bakele bonyanko o koni na
o kama fɛn min ye nin yɔrɔ sigibagaw kɔni bɛ dama kasili kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ nin waleya ninnu kɔni na n'o tɛ fɛn min i ka dɔn ka fɔ dɔgɔnɔdugu maaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛla n'a cɛmancɛ yan fan kɔni fɛ ko u bɛ degun caman o kɔnɔna la. Anga jamana ministre de l'administration territoriale ni au kɔni général de corps d'armée Abdoulaye Mayega kasangani aka wuli ka jɔw ye kasanga liste électorale o kɔni sigiri o bara o koɲɛ o kɔni ye aye ayira ka fɔ ko anga jamana ɲɛmaaw kɔni ka wuli ka jɔ ni u ka jɛja kɔni mina kɛ fɛn min ye o de kɔni ye basigi sigili kana anga jamana kɔnɔ ko fɔ o de kɔni ka sabati o kama o donna okumu kɔnɔna la fɛn min ye aye wuli ka jɔ kɛ ka taga fɛn min anga jamana faba marabolo caman kɔnɔna la walasa ka se ka taa ala liste électorale ko o kɔni bɛ da min kɔni na tuma mina jateminɛliw kɛla a ye a yira ka fɔ a ye laɲini kɛ an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw fɛ fo ka taa se laselilikɛla caman kɔni ma bɛɛ lajɛlen ka i da fara u da kan ka se ka jamanadenw kɔni la sensibiliser ni o kɔni ye ka u la faamuya walasa u bɛ se ka taga wulikajɔw kɛ cogoya min na ka taa u ka liste électorale ko olu kɔni ɲɛnabɔ walasa a ka se ka dɔn maa minnu kɔni tanyana olu tɔgɔw ka jɔsi ka bɔ liste électorale la ani minnu kɔni sera fɛn min ka dɔn ka fɔ kalafili kɔni olu tɔgɔw bɛ se ka don kalafili sɛbɛn olu kɔni na cogoya min na o kama a ye laɲini kɔni kɛ an ka jamana diinɛ ɲɛmaaw fo ka taa se laselilikɛla fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka i da fara u kan walasa ka se ka u dɛmɛ cogo min na nin baara in bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na. Anga jamana ministre ɲɛsinnen siraba ko mani a bɛ fɔ o ma ko le ministre de transport et des infrastructures o ni an ka jamana ministre min a bɛ fɔ o ma ko le ministre de l'urbanisme olu kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔnɔna u ye communiqué di kɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka jamana faba kɔnɔna la siraba caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni baaraw bɛ sen na ni o kɔni bɛ tali kɛ fɛn min ye sira min kɔni bɛ bɔ Bamako Kuluba Kati fo ka taga se fɛn min sira min kɔni bɛ bɔ JMS Kati sira o kɔni fɛ ni o bɛ Kati ani Samɛ fan o ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se point G sira o kɔni ma o kama a ye a yira k'a fɔ communiqué kɔnɔna la ko o baaraw kɔni nun dolen don an bɛ wagati min na i ko sisan. Jamana kɔnɔna la sanubɔ cakɛda ba fila kɔni bɛ ni a bɛ fɔ ma ko SECMIMA ni o kɔni section du commerce des mines et des industries du Mali fo ka taa se Waraba Mining de la société Fabula Gold SA ni olu kɔni bɛ yanfoyi la cercle kɔnɔna la ni cakɛda ba fila kɔni u ka syndicat farala ɲɔgɔn kɔni kan ka sanga ni octobre kalo tile 24 tɛmɛnen min yɛrɛ kɔni kɔfɛ u kɔni ye tile min yɛrɛ kɔni kɔfɛ u ye heure 48 kɔni baarabila kɔni boloda ni min kɔni ye tile 2 baarabila kɔni ye baarabila kun tɛ dɔwɛrɛ u bɛ k'a yira k'a fɔ ko an bɛ taa a kalo sabanan kɔni nɔfɛ u ka saraw kɔni tɛ ka di u ma a di togo kɔnɔna o kama u kɔni baarabila in kɛ ka se k'u dama kasi u ka saraw kɔni bɛ se ka kɛ u ye cogo min na u kɔni baara min kɛ u n'a sara ka kan. An ka jamana gouvernement kɔni kɛlen kɔfɛ ka société minier canadien bɛ an ka jamana kɔnɔna la ni o kɔni ye Barrick Gold kɔni ye laseli buraw kɛra fɛn min ye Barrick Gold yɛrɛ o kɔni fɛ ni o ye société yɛrɛ kɔni ye nka a yirala k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw kɔni kun ye a ɲini Barrick Gold in de fɛ ko u ka sefa wari miliyari 300 de kɔni sara fɛn min ka dɔn k'a fɔ wari min na Barrick Gold yɛrɛ kɔni sefa wari miliyari 50 kɔni sara ka bɔ a la nka a yirala k'a fɔ kabini ka dɔn k'a fɔ sariyaw kɔni sigila sen kan ani ka ka fɔ gafe minnu kɔni bolo nɔbilala u kɔni fɛ fɛn min ye an ka jamana gouvernement kɔni ye a yira k'a fɔ octobre kalo daminɛ kɔni na laɲiniw kɔni kun kɛra ko bɛɛ lajɛlen ka se ka i bila règle la ɲɔni o cɛ o kama octobre kalo daminɛ la ɲangiliw kɔni daminɛ la minnu ma u ka kalekanw bɔ a sira fɛ walima minnu m'u ka layidukanw kɔni bɔ a sira fɛ o kama fɛɛrɛ min kan ka ta o kama o tali kɔni daminɛ la o kama o de kama ka sanga ni alamisadon tɛmɛnen octobre kalo tile 24 an ka jamana gouvernement kɔni ye a lateli kɔni kɛ ko ale kɔni ye Barrick Gold ka licence minɛ ala ka da kan a ma a ka kumakanw kɔni bɔ a sira o fɛ. A kɛra Gawo ka olu fɛ yen nɔ denmisɛnnin fitinin dɔ a si bɛ san 4 bɔɲanko la ni u b'a wele ko Mansour ale kɔni tununa kɛrɛnkɛrɛnla Gawo quartier min ni a bɛ fɔ o ma ko 7e quartier fɛn min k'a dɔn k'a fɔ a tununa a bɛ wagati dama dama bɔ min yɛrɛ kɔni na a somɔgɔw kɔni bɛ ka a ɲini kabini o wagati janw na o kama u kɔni ye a denmisɛnnin na ka kɔni jabila ko ni maa min kɔni kɛra a ye fɛ u ka se ka u dɛmɛ ka se ka ala sɔrɔ.
diinɛ ko ta fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la silamɛya diinɛ jɛkulu min bɛ ni a bɛ fɔ olu kɔni ma ko cayidiw ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔna la a bɛ wagati caman bɔ hali n'a sɔrɔ la u ka kulu kɔni jama man ca kosɛbɛ u kɔni bɔra ka laseli dɔ kɔni kɛ an ka jamana bɔlɔlɔsira sanfɛ a bɛ fɔ min kɔni ma ko TikTok ko kabini san 2017 wagati olu ye u ka misiri kɔni jɔ an ka jamana kɔnɔna la wa k'u ka papier b'u bolo min bɛ a yamaruya k'a fɔ k'u bɛ se ka misiri kɔni jɔ nka ko olu ma yamaruya sɔrɔ ka se ka u ka misiri kɔni kolonbo kari ka sɔrɔ a ma sɔrɔ la u taara fɛn min ka dɔn k'a fɔ yamaruya kɔni ɲini wa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ yamaruya yɛrɛ fana sɔrɔlen kɔfɛ misiri jɔlen kɔfɛ u tilala ka taa an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni invité min yɛrɛ kɔni kɛra u ye faamaw kɔni d'u ma walasa ka se ka lakana kɔni sabati misiri dayɛlɛ kɔni wagati o kɔnɔna la nka ko olu bɛ bali min na fɛn min an ka jamana o conseil islamique ni o kɔni ye silamɛya kɔni ɲɛmaayasoba kɔni ye ko o kɔni y'a laɲini kɔni kɛ an ka jamana gouvernement fɛ ko misiri dayɛlɛ min kɔni bɛna kɛ k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na nin basigibaliya dɔ kɔni ye o kɛla kumana min na jamana ɲɛmaaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko olu kana n'u ka misiri dayɛlɛ kɛ ko kɔni bɛ se ka na ni furukuli kɔni ye jamana kɔnɔna la ka o ka dabila nka fɛn min ye cayidi maaw yɛrɛ olu kɔni bɛ kuma ni kumakan dɔ de ye o de ye k'a fɔ ko an ka fɛn min ye silamɛya diinɛ kɔni ciba ye ni o kɔni ye prophète Mohammed alayhi salam o kɔni ye ko a yirala k'a fɔ fɛn min ye kuranɛ kɔnɔna la ko fɛn min ye kitabuba kɔni bɛ ko n'i ye silamɛ ko fɔ i ka da kitabubaw kɔnɔna ala ye kitabuba minnu ci ko ni o bɛ tali kɛ tawureta la fo ka taa se injila ani tɔ a kɔni ma ko nka ko n'i ye a ta k'a lajɛ ko silamɛ caman kɔni tɛ sɔn o kuma fɔli ma ko olu dun bɛ baara kɛ ni nin livre 3 de kɔni ye ni o kɔni ye Musa cira ni gafe min dira a ma Isa cira ani gafe min dira a ma k'olu bɛ baara kɛ ni o gafew de ko nka ko kuma min na kira kɔni ta la ko u y'u banba fɛn min ka dɔn k'a fɔ hadisaw de kɔni ka hadisa minnu yɛrɛ kɔni sɛbɛnra mɔgɔ gansanw fɛ minnu yɛrɛ kɔni tɛ fɛn min ka dɔn k'a fɔ cibaw ye. Orange Mali ni wagati na ale kɔni ɲangilen do kosɛbɛ min yɛrɛ kɔnɔna a bɛna i yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw kɔni ɲɛfɛ octobre kalo tile 28 nata san 2024 a kɔni ɲangilen tɛ dɔwɛrɛ kɔni fɛ a bɛ taa sifinnaka maa 150 bɔɲan ko minnu kɔni ye baara kɛ Orange Mali kɔni bolo u ye a yira k'a fɔ ko ni Orange Mali yɛrɛ kɔni kun ye olu ta baara la wagati dɔ la a kɔni bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ ka se ka olu kɔni bila ka taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ contrat wɛrɛ dɔw kɔni kɔnɔna la walasa a kana se ka olu ka wari kɔni sara min laban kɔni bɛ kɛ ni baarabila o kɔni ye ko Orange Mali kɔni kun bɛ ni fɛɛrɛ de kɛ olu la wa a tɛ u ka hakɛw kɔni sara u ye min yɛrɛ kɔni tɛ bɛn fiyewu fɛn min ka dɔn k'a fɔ baara kɔni sariya o kɔnɔna la o de kama a yirala k'a bɛ san 10 caman kɔni bɔ ko Orange Mali kɔni bɛ ni ko sugu o kɔni kɛ kekuya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o kama ni sifinnakaw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye min yɛrɛ kɔnɔna u taara u dama kasi tribunal du travail kɔnɔna min ye u ka plaintes kɔni ta a yirala k'a fɔ octobre kalo tile 28 Orange Mali o kɔni nata i yɛrɛ sɔrɔ kiiri tigilamaw ɲɛfɛ a ka taa i yɛrɛ ɲɛfɔ ni waliya minnu kɔnɔna ni a ɲagilen do o koɲɛ olu la. An bɛ taa Bɛnɛbakaw fɛ yen nɔ a bɛ taa denmisɛnnin n'a ka maa 6 bɔɲanko la minnu kɔni si b'a ta kalo fo ka taa bila kalo 59 bɔɲanko la minnu kɔni sumaya bana kɔni pikirikɛla olu la walima n'i ye a ta k'a lajɛ 100 sarala maa 88 murumuru 87 denmisɛnnin na kala kɔni na fɛn min ka dɔn k'a fɔ sumaya bana pikiri kɔni kɛra olu de la walasa u bɛ se ka tanga cogoya min na sumaya bana kɔni ma kunnafoniya dira alamisa don octobre kalo tile 24 fɛn min ka dɔn k'a fɔ banaba yɛrɛ kɔni kɛnɛya tigilama olu fɛ. An bɛ wagati min na i ko sisan kabini arabadon tɛmɛnen na fo ka na se bi ma an ka jamana faba kɔnɔna la sogo feerela olu kɔni bɛ grève la min yɛrɛ kɔnɔna Bamako sugu fosi kɔnɔna la sogo feerela kɔni tɛ yen nɔ min kɔni kɛmɛ kamanagan koba ye nasana o kɔni ma ka da kan caman kɔni bolila ka i ɲɛsin poulet de chair olu de kɔni ma ani ka taa se jɛgɛ kɔni ma mun fana kɔni sɔngɔ kɔni balila ka yɛlɛ ni tile filani yɛrɛ kɔni na o kama fɛn min ye nasana o fana kɔni bɛ ka dama kasili kɛ ka da kan a kɛmɛ ka degun base olu yɛrɛ fana kɔni ma. A kɛla arabadon tɛmɛnen octobre kalo tile 24 san 2024 fɛn min ONG USAID ani kɛnɛya ɲɛtaa ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la olu kɔni ye ambulance tricycle dɔ kɔni minnu kɔni ambulance minnu kɔni moto ni sen 3 ye minnu valeur bɛ taa i jɔ sɛfɛ wari 8 bɔɲanko la fɛn min ka dɔn k'a fɔ Masina fɛn min ye a lapitaniso kɔni ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ni banabagatɔ minnu kɔni kan ka évacuer ani maa minnu kɔni bɛna ka u to dekun cogoyaw kɔnɔna la ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ o wagati olu la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni adamadama ninnu de ye bi an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la kunnafoniya jɛlen bɛ sɔrɔ yen nɔ de aw kan bɛ tɛnɛn doni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ Ala k'an ka jamana basigi.